Balma Shirifla jabarani lajɛbaw an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bana jamana in kɔnɔ jamana in kɔkan aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ n'o ye an danbe jɛmukan ye bi an bɛ Khadijatul Kubra ale kalanso kɔnɔna na ani maa minnu bɛna jɛ ka jɛmukan in ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ maa dogolen tɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye madame Ba ka fara madame Dabitaw kan hakilila nin kɛnɛ in u ye sigiko caman kɛ a kan. O la bita anu bɛna jɛ ka masalaha fɛn min na fɛn min don a nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye furu ye furu kɛrɛnkɛrɛnya la sunkalomakɔnɔ kɔnɔ furu a bɛ kɛ cogoya minnu na ani a tɛ laban mun na anu bɛna jɛ ka kuma o kan yani an ka don babu kɔnɔna na an bɛ a fɔ ma malimatu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ani an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye k'an ka karamɔgɔ Usa Jalo fo a bɔra ka thème ɲɛnama min di ya Rabbi Alahu Taala ka an nɛn bila a walawalali kɛcogo ɲuman na n'an y'a lamɛn baara kɛli na Alahu Taala ka nɔgɔya furuɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen ye inshallah. An numan fan fɛ madame Ba Mariam Traoré ale bɛ an numan fɛ an b'a fɔ malimatu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. An bɛ lamɛnnikɛla ni filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka foli kɛ an ka tɔnba in ye a n'a présidente Adjama Ture Khadijatul Kubra Jabala la Sogonikɔya ka télé Shirifla baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'an ka Sharifu fo ni waati in na n'o ye a Sharif Usman Madani Hayidara ani Ansar jama bɛɛ lajɛlen. O la an bɛna ɲininkali fɔlɔ madame Ba ma. Madame Ba an bɛ waati min kɔnɔna na n'o ye sunkalo makɔnɔ ye furu ka bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nka a tɛ waati jan bɔ ni sunkalo tɛmɛna dɔɔni dɔrɔn i bɛ fɛn minnu mɛn o ye furusa ye. An bɛ fɛ k'a dɔn fɛn fila a fɔlɔ fɔlɔ mun b'a to furu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin waati in na ɲininkali fɔlɔ. Ɲininkali filanan furu ninnu mun b'u bali ka mɛn ka kɛ furu sima ye mun b'a to u bɛ sin ka girin ka sa joona i ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye o kan. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Jalo i ka ɲininkali ka ɲi furu bɛɛ lajɛlen bɛ bila ka nin waati kɔnɔ fɛn dɔ de kosɔn ko sunkalo makɔnɔ ka taa sunkalo kunbɛn kɔɲɔmusow ka kɔɲɔ ka kɛ u ka taa sunkalo kunbɛn u cɛla la na an yɛrɛ b'a fɔ ko mɔni tobilaw suntigɛ tobilaw an fɛ yan Mali la sunkalo bonyanen don an fɛ yan hali i b'a ye hali kɔɲɔ dɔrɔn tɛ ni muso min voyagelen don a mana voyager cogo o cogo la a bɛ boli ka taa sunkalo kunbɛn a ka so a mana taa kungo fɛn o fɛn na hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan ni sunkalo kɔni sera ka ban furumuso si t'o kɛ a ka so kɔ o hakililaw de la kɔɲɔmuso bɛɛ lajɛlen ka kɔɲɔ bi bila ka sunkalo makɔnɔ kɔnɔ an y'a fɔ ko mɔni tobilaw a caman fɛnɛ bi dabɔ fɛnɛ ko buramuso kɔrɔba sɛgɛnnen don k'a kelen de bɛ yen a ye buramuso sɔrɔ ka ban ko sunkalo sera o kana to kɔfɛ bilen u ka kɔɲɔ ka kɛ u ka don o kana ale dɛmɛ a caman bi kɛ ni nin hakilila de ye an kɔni ye ɲininkali minnu k'a la sinsin kɛra o de kan buramuso kɔrɔba kelen bɛ baara la so kɔnɔ a kelen sɛgɛnnen don n'o ye cɛ ba ye o kumana a buramuso min bɛ yen n'o ka furu nafolo bɔlen don an k'o ka kɔɲɔ teliya ka bɛn ni sunkalo ye o ka se ka taa a buramuso dɛmɛ sunkalo suntigɛ tobiw la a n'a suguritigiw la Jalo o mana tɛmɛ ka bɔ yen i ko ni furu ninnu kɛra sunkalo makɔnɔ na a caman tɛ seliba se nin ye tiɲɛ ye ko yalima kun jumɛn in bi o la Jalo kun in ta yɔrɔ ka jan
kun belebele saba détails b'a kɔnɔ. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Furu ma don a don cogo la. Furu bi don cogo min, furu kan ka don cogo min na an ka laada la ani silamɛya sariya yɛrɛ la, furu kan ka don cogo min, furuw ti don ten sisan. O ye kelen ye. Filanan ye jumɛn ye? Marabaliya. Sabanan ye jumɛn ye? Furuden fila min yɛrɛ bɛna furu ɲɔgɔn ma, olu yɛrɛ tɛ furu dɔn. Furu ye fɛn min ye u t'a dɔn. Donc ni kun belebele saba détails misɛnninw caman b'a kɔnɔ, ni de b'a to furu caman mana kɛ sunkaloman kɔnɔ seliba b'a sɔrɔ furu sara. Hali n'o y'a sɔrɔ a ma sa, o b'a sɔrɔ maa minnu da donna furu in na k'a dilan, a bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don, a bɛɛ lajɛlen nimisalen don. Ala ni kangarida ni don o don kuma lasigi fɛ. Madame Dabitao, hakila madame ba bɔra ka dakuruɲɛ fila min fɔ ayiwa nin jaabi in na. Kuma bɛ bolo ka a jidi a kan wa? Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Jalo dɔɔni bɛ n bolo ka fara karamɔgɔ ka kuma kan. Furu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan. Furu min bɛ kɛ sunkaloman kɔnɔ na, a ka ca ka tɛmɛ kalo tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Mun kama an y'a jateminɛ k'a fɔ sunkaloman kɔnɔ k'o ye Alakira ka kalo de ye sallallahu alaihi wa sallam. O kosɔn silamɛ caman y'a kanu k'i ka furu kɛ o kɔnɔ ka fara an ka malimatu a bɔra ka kuma minnu fɔ kan. Mais munna ni furu kɛra nin kalo in kɔnɔ, kalo min ye an ka ciden sanumanba in ka kalo ye, an bɛ tila k'a ye a dabɔra baraka ɲini min kama furu la, an b'a ye o baraka tɛ furu la. A dabɔra nafa min kama, an b'a ye o nafa tɛ sɔrɔ furu la. Usa Jalo kun caman bɛ nin fana na. An y'a dab'a kama k'a fɔ an ka ciden ɲuman in ka kalo de don. O tuma n'an b'a fɛ baraka ka don furu in na, fo an ka Ala tanamankow bɔ an ka furu la depuis furu daminɛ tuma na ka na se furu kɛyɔrɔ la ka taa se furu kɛlen kɔfɛ, an ka Ala tanamankow lajɛ an k'olu dabila. An danbe ti sɔn fɛn minnu ma, an ka olu dabila. Waati yɛrɛ n'a kɛcogo kɔsɔn Usa Jalo mina kumakan kelen min fara kan, an ka furu barika banyɔrɔ fɔlɔ Usa Jalo n'an y'an sigi k'an miiri depuis miiri la fɔlɔ, an b'a ye kɔɲɔmuso bɛ sigi, kɔɲɔcɛ bɛ sigi, seedemaw sigilen don, balimaw bɛ yen, sinjiw bɛ yen, maire bɛ a ka kumaw fɔ, jamana laadaw a b'a bɛɛ lajɛlen fɔ. Ka yira k'a fɔ e cɛ ni muso in dagara e ye bi, e muso ni cɛ in dagara e ye bi, k'o kɛ seereya ye bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. Fo kana daliluya dɔw yira an na kɛnɛ kan min b'a yira k'a fɔ aw fila de dagalen don ɲɔgɔn ye. I b'a ye bololanɛgɛ fila bɛ yen nɔ, kelen bɛ kɛ cɛ bolo, kelen bɛ kɛ muso bolo. U bɛ na o ta k'o don ɲɔgɔn bolo la, ka ɲɔgɔn sumusumu. K'a yira k'a fɔ ne dagara e ye bi bɛɛ lajɛlen ɲɛna, n ye lahiru di Ala ma, n ye lahiru di mɛri ma, ka lahiru di an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, ne dagalen don e de ye bi. Cɛ b'o yira, muso b'a yira cɛ la bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ kɛ seere ye Ala seereyalen kɔfɛ, kira seereyalen kɔfɛ, jamakulu bɛɛ lajɛlen seereyalen kɔfɛ k'a fɔ ne dagara nin cɛ de. Mais depuis o yɔrɔ la, o waatinin na, o seconde kelen na, an bɛ tila k'o lahiru bɔrɔtɔ. Ala dun ko k'an kana lahiru bɔrɔtɔ, kira ko k'an kana lahiru bɔrɔtɔ, an kana ɲɔgɔn janfa. Mais lahiru b'i bɔrɔtɔ ye ni mun ye? Tuma min na ne cɛ ni muso y'a yira ɲɔgɔn na, aw dagara ɲɔgɔn ye, aw kɛra haramu ye, cɛ kɛra haramu ye muso wɛrɛ ma, fo n'a a bɛ se ka 2 ni 3 furu ka fara e kan k'aw dafa 4 na. Mais e muso cɛ bɛɛ kɛr'i ma haramu ye k'i to nin furu la. Mais i b'a ye o yɔrɔnin kelen na, o seconde kelen na, o jɔyɔrɔ kelen na, o waatinin kelen na, wali cɛ dɔ bɛ na o muso minɛ k'o sumusumu cɛ yɛrɛ jɔlen ɲɛna. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An ka hakili dayɛlɛ ka nin yɔrɔ in lajɛ. Est-ce que janfa ma kɛ nin yɔrɔ in na? Lahiru min dira yɔrɔ min na, lahiru ma bɔra to o yɔrɔ la wa? Walimuso dɔ bɛ na k'o cɛ minɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, k'o sumusumu cɛ ni muso kelen kɔfɛ ka lahiru di ɲɔgɔn ma. Ni anw ye Ala janfa, Ala b'an to yen mun na?
n'an danbe janfa ala bɛ an to yen mun na a kun ka ca dɛ mais kun belebeleba dɔ filɛ nin ye mɔgɔ caman tɛ yɔrɔ min jateminɛ ɲɛ bɛ se ka maloya jɔnni ma an maloyalen don ni parli modèle min n'o ye hijabitigiw ye hijabitigi min ni walicɛ jaabi gɛlɛya la k'a bɛ taa bizu di a ma o ka dɔgɔn dɛ o lahidu o dafara kabini aw bɛ lahidu dafa yɔrɔ min na ala yɛrɛ bi aw dɛmɛ aw ka furu in na mais furu kɛcogo yɛrɛ ma woloma fɔlɔ cɛnin ɲɛ bɔra musonin fɛ musonin ɲɛ bɔra cɛ fɛ jogo ma lɛgɛ a fɔra k'an bɛ an ka furu kɛ ni danbe de ye kabini silamɛya ma na silamɛya faralen o kan an bilala sira ni sira dɔw de furu kan ka kɛ ni minnu ye danbe bɛ o la diinɛ bɛ o la jogo ɲumanya bɛ o la nafolotigiya bɛ o la mais k'an ka jumɛn ta k'an ka diinɛtigi ta n'i ye diinɛtigi ta i b'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ dafa ale la a b'i to i danbe kɔnɔ ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma. madame Dabita hali sisan an bɛ segin ka na e ma furusa ninnu kɔni aw ye caman caman fɔ a cause la mais tuma dɔ la an b'aw ɲininka est ce que kɔɲɔmuso ninnu u labɛn bali est ce que o fana t'a la parce que furu in bɛ kɛ waati min na a bɛ taa don sunkalo kɔnɔna na a dɔw bɛ taa bɛn du ma du minnu ye dubaw ye maintenant sisan n'o bɛnna ni kɔɲɔmuso ye min ni ale tun bɛ so a ma labɛn ni foroba tobili ye walima a yɛrɛ kun ma tobili kalan est ce que o sababu dɔw de tɛ na ni furu ninnu sali ye wa. ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ Usa Jalo ala k'a ɲɛ sara i bi jɔda min na an danbe la ala k'a fara an ni si kan ala k'a barika don an ni bɔnnaw la n'an ye furu ninnu jateminɛ an ko furu caman bɛ kɛ sunkaloman kɔnɔ in na mais a bɛ tɛmɛ kalo kelen kalo fila dɔw ta tɛ tɛmɛ hali dɔgɔkun fila kan furu bɛ sa Usa Jalo ɲuman na est ce que o furu sa min filɛ denmisɛnnin minnu bɛ furu u tɛ se baara la o jadɔ tɛ ala wa an b'a fɔ awɔ o jada bɛ ala ka d'a kan a bɛ ne ka so a bɛ e ka so a bɛ bɛɛ lajɛlen ka so baarakɛlaw de kɛra an ka baarakɛlaw ye denmisɛnnin ninnu bɛ taa kalanyɔrɔ la o tɛ baara kɛ so kɔnɔ an kan k'u dege baara la k'u kɛ ni siniɲɛsigiw ye mais wolomuso min bɛ kariya k'a den bila ko i tɛ taa kalanyɔrɔ la dimanche samedi e ka tobili kɛ i bɛ taa nan san an ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa nan san ka musomanin dege cɛlasigi la yanni a don cɛ a ka dɔgɔn dɛ min b'a fɔ dimanche samedi i ye tobili kɛ dimanche fini ko i ka dege fini ko la i bɛna taa cɛlasigi dɔ de la don dɔ la nin da ka sunɔgɔba in tɛ sɔrɔ yen o muso ka dɔgɔn dɛ ni den min ma dege o la n'o taara bila nin na sunkalo yɛrɛ tobili dɔrɔn o y'a damana ko ye n'a fɔra k'e ka taa nan san o la ka na tobili kɛ e tɛ nan san cogo dɔn e tɛ tobili kɛ cogo dɔn i tɛ se fini ko cogo la a bɛ gɛlɛya mais an hakili an kan ka ɲɔgɔn dafa min tun bɛ e ka so musokɔrɔba o tun t'a kɛ e ye o min fana bɛ na e fɛ yen o fana tun t'a k'a ba ye o fana tun tɛ se a jateminɛ min nana di e ma i ta min tun b'i bolo cogo min na dɛ waliden minɛ o cogoya la a dege a tɛ se fini ko min na a dege ni hakili ɲumanya ye ni kumakan ɲuman a tɛ komi den bɔra e de kɔnɔ wa a bɔra e de kɔnɔ dɛ ka d'a kan min bɔra i kɔnɔbara la o de ka kanu nana n'a ye so kɔnɔ an kana buramuso ninnu minɛ ko buranya ka baara gɛlɛmanw ta ka da u kunna ka sɔrɔ u ma dege fɛn min na normalement tiɲɛ na baw an jalaki b'a la an kan k'u dege ka minnu ma taa mais e m'i ta dege ne man ta dege ni ne ta taara e fɛ e k'i jija k'a dege e fana ta mana na ne fɛ ne fana kan jija k'an ta dege an ka hinɛ u la an ka makari u la malimatu delila k'a baro bɔ an ka nin émission fɛ buramuso fitinin dɔ tun tɛ se mɔni tobi la mais a buramuso donna a nɔfɛ so kɔnɔ a tun bɛ ji kɛ mugu de la k'a nɔɔni ka mɔni kuru ta kelen kelen k'a mɔmɔ k'a bila mais musokɔrɔba in kɛra musokɔrɔba ɲuman ye a donna den nɔfɛ so kɔnɔ k'a ka mɔni kuru gosi a bɛ kasi la k'i ɲɛji cɛ kana fɔ mɔgɔ si ye ko n'i ka mɔnikuru gosi k'a gosa ye so kɔnɔ ka siraw don a kɔrɔ ka to ka dennin dege kuma lasurunya na f'a sera mɔni tobi la nin kɛra an fɛ Maliba la yan nɔ ni denba ɲuman de ye ni bɛɛ y'a kɛ ten est ce que den minnu tɛ se tobili la u bɔra so n'u taara cɛlasigiyɔrɔ la a bɛ gɛlɛya u bolo wa mais ni e ko a tɛ se f'a ka se jakusa la kumakan jugu nenini dennin bɛ b'u ka so a tun tɛ se k'ala yɛrɛ ka fini ko a nana e ko e ta i ka cɛkɔrɔba ta furucɛ ta kɔrɔmuso ta dɔgɔnin ta hali cɛ terikɛ minnu jigilen bɛ so kɔnɔ k'ale kelen k'olu bɛɛ lajɛlen ka fini ko a bɛ se k'a kɛ wa an ka hinɛ walidenw na an yɛrɛ denw de don
kuma caman I b'a sɔrɔ nin gɛlɛya bɛ denmisɛnnin caman ka furu nɛgɛ bɔ a la ka da ka doni dɔ de dara k'a tɛ se doni min kɔrɔ Ala dun ko k'ale tɛ foyi da mɔgɔ kan I tɛ se fɛn min na an ka taa ni denmisɛnninw ye dɔɔni dɔɔni an k'u nɛgɛ ka furu ɲɛ u bolo n'an y'an taw nɛgɛ k'a nɔgɔ u bolo wali taw fana u b'a a bɛ nɛgɛ ten ka ɲɛ u bolo Ala k'a faamuya cogo ɲuman di an ma. An bɛ segin ka na madame Ba madame Dabitaw ka nin kɔrɔfɔ in jumɛn b'e bolo ka fara a kan. Jalo Malimatu bɔra ka taa de fɔ kelen tɛ a jɛ. N bɔra k'o de fɔ kuma daminɛ na n ko fɛn saba de kɛn bɛ k'an ka furu tiɲɛ furu don cogo ma ɲɛ mara fɛnɛ ma labɔli kɛ furuden fila ma furu dɔn. E ye question min di nin ye nin bɛ boli mara de kɔnɔ. Anw de y'an denw lamɔ k'u kɛ rɛniw ye an ka so kɔnɔ. Anw de sɔnna ka taa na san ka na tobili kɛ k'an denmuso npogotigi dalen to so kɔnɔ. N'an y'a mɔ ka d'a ma f'a b'i sigi a kunna k'a fɔ ko mama k'i ka bi na i ma sira sɔrɔ dɛ an b'o kɛ yɛlɛ i ka tɛmɛ. Allahu akbar. Rasul sallallahu alaihi wa sallam a ye nin kuma in fɔ o. Diɲɛ laban tamasiyɛnw a ko wa anta lidal ammatu rabbataha ko jɔnmuso bɛna a matigimuso banki. Ne e y'a k'i matigimuso y'i ka so n'a taara cɛlasigiyɔrɔ la baara bɛ wuli k'a jɔ dɛ. Baara bɛ wuli. An ka segin mara ma anw yɛrɛ lamɔna cogoya min na mun na an b'an denw janfa an t'u lamɔ ten. Masa fɛn o fɛn ma mara ko ɲuman di a den ma I y'i den janfa. Kɛrɛnkɛrɛnnenya denmuso e lamɔna I ka so cogo min na e ba y'i lamɔ cogo min na anw ka génération si tɛ se k'i bolo wuli k'i ba tun b'a tobi ka d'i ma abada. O t'anw ka génération na. Mais anw de nana ko tubabuya an tɛ tubabu ye an tɛ farafin ye anw baw y'anw kolon an y'a kɛ ni kasi ye k'a kɛ ni ɲɛji ye k'a kɛ ni fɛn bɛɛ ye mais o bɛɛ la u m'an to yen u y'an kolon an kun ka d'u ye koyi wallahi anw de kun ka d'an mansaw ye mais anw denw de man di an ye sabu ni m'i den lamɔ ka ɲɛ dɔrɔn o kɔrɔ de ye k'a man di ye jugu si tɛ den na fo mansa min ye lamɔ ko juguya ta k'a sɛgɛrɛ sabu bamananw ko ten ko maa jogo ɲuman bɛ hɛrɛ min s'i ma foyi t'a se I ma wa maa jogo juguman bɛ tɔɔrɔ min s'i ma foyi t'a se I ma e ma lamɔ cogo min na min ma ja e la mun na e b'o ja I den na kuma in bɛ munumunu o de kan furu tiɲɛni n'i y'a bɔ marabaliya la a tɔ b'i dɛn cɛ bi o la muso bi o la y'a dɔn cɛmanninw ta tɛ o mara yɛrɛ dɔɔni bɛ ta ka musomanninw sɛgɛrɛ o mais n'i k'i b'i denkɛ mara dɔ de bɛna f'i ye n ko cɛ de don fara la sa o kuma cɛ ni mara man kan o bɛɛ sen bɛ a la denmuso min bɛ taa furu yɔrɔ la ale ma mara a bɛ furu ka taa di cɛ min ma o ma mara o furu bɛ sira sɔrɔ Alahu Taala ka limaniya di an ma an ka mara segin so an marala cogo min na an kana k'an denw ma jugu ye an ka u fɛnɛ mara an degera cɛlasigi baara la cogo min na ka sɔrɔ an ti bɛrɛ bɔ an kana k'an denw ma jugu ye an k'u fɛnɛ bolo don ten n'u taara don min na u ka cɛlasigiyɔrɔ wallahi a t'u kamana gan wa e yɛrɛ ti lebu sɔrɔ I bɛ kunnawolo siga ti a la o filanan ye min ye Malimatu ye yɔrɔ min fɔ n bɛ fɛ ka dɔɔni fara a kan e ba min waliden mina furu ka taa di e ma muso min ye san 20 kɛ cɛlasigi la min furula sunkalo mangɔnɔ in na e ko ko fo o k'o ka expérience ɲɔgɔn kɛ o sunkalo kelen na a bɛ ɲɛ a ti ɲɛ dɛ muso min ye san 20 kɛ furu la ani min furula bi e ko k'olu fila bɛ ka ko kɛcogo ka kɛ kelen ye an t'an hakili jagabɔ dɔɔni Alahu Taala ka limaniya di an ma segin kɔ dɔɔni e yɛrɛ kɔɲɔmuso ma taalen I kun bɛ cogo min na e k'i miiri o la tan I ka waliden in ta da I ɲɛ kɔrɔ Alahu Taala ka faamuyali ko ɲuman di an ma Alakira b'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam wa man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya nafasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yawmil qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alayhi fid dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi Alakira kuti an ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ an kana ba u la an kana u ɲuman fili
denmisɛnnin caman bɛ yen u ma mɔ a la furu ka d'u ye u b'u cɛ fɛ wa u kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ ɲɛnamaw don ni e y'u kɔɲɔmuso ma ɲi i y'u nɛgɛ ka gɛrɛ u la k'u dege k'u k'i ta ye walahi u bɛ kɛ e sago ye u bɛ kɛ furumuso la ɲuman ye fo e yɛrɛ b'i sigi k'a fɔ ko ne tun t'a dɔn ko nin den in min ɲɛta tiɲɛniya tun tɛ ko ye a ma deli a la a ma mɔ a la ala kira ko ten ko ni maa min ye degun ta ka bɔ i muminu ɲɔgɔn kan diɲɛ degun dɔ ta ka bɔ dɔ ka diɲɛ in kɔnɔ yan ko siga t'a la alikiyama don ko ala bɛ taa degun ta ka bɔ e yɛrɛ kan ko ni maa min ye kamanagabaatɔ dɛmɛ gɛlɛya bi maa dɔ kan i y'a tigi dɛmɛ ka nɔgɔya kɛ a ye walahi denmisɛnnin minnu bɛ taa furu la sunkalo in na walahi a bɛɛ degunnen don gɛlɛya dɔ b'a bɛɛ kan tɔɔrɔ dɔ b'a bɛɛ kan e ka kɛ sababu ye k'i kun don o kɔrɔ k'o dɛmɛ o ka mɔnitobi la k'o dɛmɛ a ka jinibere dilanw na k'a fɔ e ye denmisɛnnin ye e ka wulili to yen ne bɛ wuli ka suguri kalaya i da ni n tilala dumuni kala la n b'i n'i cɛ la kunu ne ba nin tɛ foyi k'i la sa n y'a ye musokɔrɔbaw ye buramuso sɔrɔ Bamakɔ yan walahi sunkalo tɛ kabi buramuso donna don min na musokɔrɔba ko surafana ni tilelafana tobi aw ye denmisɛnninw ye n bɛ wuli ka ji kalaya ka daraka tobi fo ni ala ye n dɛsɛ don min na walahi musokɔrɔba in tora o la fo a ka cɛkɔrɔba fatula a donnen filiya la o y'a sɔrɔ buramuso in b'a kɔnɔɲɛ 5nan de la kɔnɔnajɛya ka ɲi sa an kana ba walidenw na an kana ko gɛlɛya walidenw bolo a nɔgɔya a bolo ala b'a nɔgɔya i ta bolo malimatu y'o de fɔ ka dɔ fara a ka kuma malimatu an ka waati bɛ ka surunya ka sɛnsɛn kuma kuncɛ kuma la bilasiralikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya la an dɔgɔninw an balimamuso minnu ani an balimakɛ ni an den minnu ka furu bɛna kɛ nin waati in na min b'a to a daminɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo ladilikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin u ma dakuruɲɛ dabalama alhamdulilahi rabbil alamin ladilikan min b'an bolo kuma lasurunyana ka ɲɛsin kɔɲɔmusow ma ka ɲɛsin kɔɲɔcɛw ma ladilikan in a tɛ taa ka an baw fana to furu sinsina yɛrɛ ni ala ye furu sinsinan ka fɛn min ye nin ka sɔrɔ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kanu ani hinɛ ye ni nin bɛ yen dɔrɔn sa jalo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn ka koko an bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira k'a fɔ musokɔrɔbaw fana ye ala ka hakili ɲuman da an n'u ma u ka se ka waliden ninnu minɛ i n'a fɔ u yɛrɛ taw an k'a dɔn k'a fɔ musomannin minnu bɛ ka furu sisan u ma furu mɔni tobi dɔrɔn kama ka d'a kan ne bɛ caman kunna u bɛ taa o mɔni tobi de kama wa ni mɔni tobi kalo banna furu bɛ dan ye cɛ k'a bila i kunna i ma muso ta mɔni tobi dɔrɔn kama muso fana k'a bila i kunna n donna badabada de kama n ma don mɔni tobi dɔrɔn kama i donna kun min kama i donna jigiya caman de kama i k'i jija i k'o jigiyaw fɔ cɛw ka kɛ lahidumɔgɔ ye danaya de kɛr'i la ka den bɔsi a ba la k'a bɔsi a fa la k'a bɔ a balimaw kɛrɛfɛ ka taa di e ma a donna ɲaga kura dɔ de la a tun tɛ ɲaga min dɔn i ka kɛ danaya min dar'i kan ka den d'i ma i k'i jija k'o danaya fa n'an ye nin bila an kunna ka baara kɛ n'a ye furu ninnu bɛ kɛ furu simanw ye an bɛ hɛrɛ minnu nata kɔnɔ olu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ bilasirali kunkurunin min bɛ an bolo ka di o de tun ye nin ye wasalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. madame Ba an ka waati surunyara kuma kuncɛ kuma jumɛn b'e bolo ka fara madame Dabitaw ta in kan. alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah an bɛ min fɔ dɔrɔn furu ɲɔgɔnma kura ninnu ye k'a fɔ cɛ ye e bɛ n'i muso in minɛ cogo min na aw ka du mɔgɔ minɛ cogo i bɛ k'o de jira aw ka du o mɔgɔ minɛ cogo i bɛ k'o de jira i muso in minɛ cogo ye k'a fɔ musomanin fɛnɛ ye i bɛna taa jogo min k'i cɛla la e ba jogo kun ye min ye dɛ i bɛna t'o de ladege i cɛla la k'a fɔ musokɔrɔba ninnu fɛnɛ ye denmisɛnnin min bɛ ka furu ka taa di i ma i ka denba ɲumanya n'i ka denba juguya dɛ o bɛ dɔn waliden in minɛ cogo la ne ka ladili banna wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'an ka filaninw fo k'u wale ɲuman dɔn aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na u kɛn bɛ ka filaninfinw don maa minnu ye ɲɔgɔn kanu ala kama ka jɛ ka nin silamɛya baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ala kama u welela u nana an ka welekanw laminɛ vraiment an b'u fo ka ala deli hali sisan ala k'a ɲɛm'u la u bɛ wulikajɔ min na su ni tile ala ka a baraji d'u ma
an bɛ foli kɔsegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen b'an na sisan ni waati in na an danbe kɛnɛ kɔnɔ Serifula Jabaranin ka jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan hakili la bilasiralikan minnu fɔra an ka malimatu fɛ aw y'u faamu bɛɛ lajɛlen k'i jɔ u jɔyɔrɔ la furu cɛ furumuso ayiwa buramuso bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la min b'a to furu ninnu min bɛ ka don sisan furu ninnu ka kɛ furu sima ye waati o waati furusa ni jamana yɛrɛ bɛɛ tɛ ɲini ka kɛ muso furusalenw ye a bɛ cogo min na a ka kan ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to yɛlɛma a bɛ se ka don wala bɛɛ k'i ka ta kɛrɛnkɛrɛnya la an ka malimatu da sera kuma ma nafa ka bon kosɛbɛ sabula musokɔrɔba ye bɛɛ jigi de du kɔnɔna na o la n'an ka musokɔrɔbaw n'olu kɛra maaw ye maa minnu kɛra furumuso ninnu jigiyaw ye k'u minɛ k'u ladon ka ɲɛ i n'a fɔ u yɛrɛ kun b'u denmusow minɛ cogoya min na a ka ca Ala fɛ ni fitina ko k'a bɛ wuli u bɛ se k'a lada ni fitina ko k'a bɛ wuli u bɛ se k'a lasa o la u jɔyɔrɔ ka bon Ala kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di u bɛɛ lajɛlen ma ka Ala deli sigi wɛrɛ Ala ka waati yira an na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.